dugutigi sigilen bila gouvernement kɔnɔ gouvernement alimami bila kun sigilen bɛ gouvernement kɔnɔ donc kɔni ni tun sera tɛ ban sabula ka d'a kan n'i ye alimami sigi ka dugutigi sigi ka dugu dangaw sigi nin y'an mɔgɔw natɔ ye alhamdulilayi rabbil alamin alhamdulilayi rabbil alamin an b'a la jije dɔɔni ni maa ma e ni ne ye commune e na u y'a de don parce que ɲama tun ye quartier bɛɛ ye Soukro Soukrodugu ni ye maa ma e ni ne ye i e ni ne nin yɔrɔ de la commune e kɔnɔna la anw tɛ mɔgɔ tɛ anw kɔni jamana in kɔnɔ ne bɛ fɔ ko tɛ woso n'o ye commune e bɛɛ nin quartier Soukro Soukrodugu n'i y'a sɔrɔ ka bɔ i ye quartier bɛɛ sɔrɔ jije a ka di n ye ka hymne national tɛ an ka cɛbaw bɛ ka na an ka ɲɛmɔgɔw bɛ ka na kɛnɛ kan vraiment anw tɛ se ni hymne national tɛ donc cɛba minnu sɔnna k'u kan d'a ma k'u b'a dɛmɛ o dɔw de ye nin ye olu fɔra ko k'u b'a ɲini quartier kɔnɔdenw fɛ k'an ka fɛɛrɛw kɛ an ka se ka baara in kɛ cogo min na. jama bɔra jama min sewalen don jama nisɔnduma jama saluma a ye tɛgɛrɛ fɔ wɛrɛ ka ka tɛgɛrɛ fɔ sɔrɔ lezina amadu sɔrɔ o tɛmɛ ko de ye kasi ni ne sɔrɔla ka nin di kosɛbɛ ko bɛ cɛkɔrɔba cɛ in dɛmɛ ka baara la ba ye an min fɔ nin kɛnɛ kan kosɛbɛ ayiwa ale kini fɛ ton secrétaire chargé à la politique maa min ka baara ɲɛsinnen don politique ko ɲɛnabɔli ma tɔn kɔnɔ ale de bɛ Bayi Boubacar Ba kini fɛ ne kɔrɔ don n fa don Thierno Ndiaye ma ɲinɛ fɔ ka tɛgɛrɛ fɔ a ye Thierno Ndiaye ka tɛgɛrɛ fɔ Thierno ye kosɛbɛ ale fana kini fɛ maa min dan bɛ ale kan o de ka baara ɲɛsinnen don tɔnw sigili ma kɛnɛw kan i n'a fɔ bi an filɛ o dɔ la cogo min na sɔri Ibrahima Kone a ɲinɛ fɔ ka tɛgɛrɛ fɔ a ye Bayi Boubacar Ba ale numan fɛ fɛn min ye secrétaire chargé à la politique o ka dan ni o ye ne yɛrɛ ka jɔnkɛ ye Maître Traoré Raji Traoré ma ɲinɛ fɔ ka tɛgɛrɛ fɔ a ye kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ gafe ko papier ko ka bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ma ɲinɛ fɔ ka tɛgɛrɛ fɔ a ye Monsieur Touré ale de ye tɛgɛrɛ fɔ a ye ni Ala sɔnna ayiwa teliya donc komi waati dɔrɔnlen don na bɛɛ k'a tɔgɔ ma kelen kelen ma ɲinɛ fɔ a ka tɛgɛrɛ fɔ mouvement Mali Espoir a musow ye an ye mouvement Mali Espoir musow fo kosɛbɛ donc a kasi mɔntɛ in an tɛ sɛgɛn an b'an ka cɛba damadɔ fo cɛba minnu sɔnna ka na ni ninnu ye kɛnɛ kɛ yan an bɛ jinɛ fo ni jinɛ bɛ kɛnɛ kan ka tɛgɛrɛ fɔ jinɛ fo o tɛmɛnen kɔ an b'aw kɔfɛ yan an y'a lajuba dɔ k'o président yɛrɛ sɔrɔ k'a kun taara tagama la an bɛ dugawu kɛ ɲuman tɛ ala y'a ɲuman segin hɛrɛ la an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn an b'an ka misi yɛrɛ fo kɛnɛ kɛ yan parce que ni ne jɔlen n'an ka denmisɛnninw ka école ko ye bi El Mokhtar la donc a tɛgɛrɛ fɔ misi kun o tɛmɛnen kɔ ne yɛrɛ to. n'o nana diyara n ye anw den jɛnɛ franchement n'a ko an ka wuli su an bɛ wuli su n'a ko an ka wuli tile an bɛ wuli parce que a ma deli k'ale muso fɔ an ye donc an nana ka na ka dunanw kunbɛn u nana a diyara n ye ala ka barika d'u la an bɛ président kɔ fɔ ka taa min kɛ an bɛ weta ye ni ala sɔnna inchallah an y'a ɲini ala fɛ ala ka barika don an ka jamana na ala ka sinaya ni ala ka duba ala n'a ka kira barika ala n'a mɔkɔrɔw barika kumakan kelen kun bɛ ne tɔgɔ ye ne tɔgɔ ye Kamisa Traoré ne ye dugutigi ka kɔsi ye dugutigi a ma ya sɔrɔ ani ko dɔ bɛ na a ka d'a ye a ka da Asimi bɛ yɔrɔ yɔrɔ dugutigi bɛ wa anw bɛɛ b'a kɔw la a ko ko n ka foli kɛ nabagaw ye u bɛ baara min na ala k'u dɛmɛ kira k'u dɛmɛ yarabi u ka laɲini ala ka sabati a b'u kɔ bi a b'u kɔ sini ni Asimi ko dɔ ale bi o la fo ka taa saya sa ale ma don min bon ne yɛrɛ min filɛ ne y'a ka conseil depuis ala ye n bange diɲɛna don min na n ma deli ka wote mais n bɛ wote Asimi ye n bɛ mɔgɔ mɔgɔ dɔn a bɛɛ bɛ wote Asimi ye voilà dugutigi ka foli k'a ni ce a ni baraji. Merci. Délégation fo. O mana bɔ yen. Ne yɛrɛ b'a
sigida mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ni ɲuman nana ala k'u ɲuman segin. Yani nga kuma daminɛ b'a fɔ auzubillahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim k'ala fo k'a wale ɲuman dɔn ala min ye bi yira na n'a ma foyi d'a ma ka sɔli k'a ka ciba ɲuman kan n'o ye Aminata den ni Ablaye den an ka musokuntigi ma yan sɔrɔ fɔlɔ kɔɲɔw bɛ sen na o de kama a ma se ka yan sɔrɔ a lako dɔ b'a la a bɛ ci la ala ni kira folo kɔ an bɛ barika da an ka dugutigiw ye ka barika da an ka alimamuw ye ka barika da an ka jeunesse ɲɛmɔgɔ bɛɛ n'i y'a mɛn fa mɔgɔ doniba t'a fɔ ɲumanbaga ɲuman e sige jinɛ sebani mamadu kulubali ɲangolo mɔden ni barabangolo mɔden ko e sajɛ ni koya mamadu ni o ni bɛ surakabugu ni kaw la sanfɛ yan bi ala ka nin b'a na dɛ mais a sauvegarde ye mamadu kulubali ni bɛɛ b'a wele jinɛ ne tɛmɛna labɛn a bɛ baara in na ne ko n ko jinɛ ma n ko ne ye ɲɔgɔn 2 kun sɔrɔ la surakabugu ni sanfɛ wala aw bɛ degun o degun na ɲanguman bɔra la ka foli d'an ka dunanba minnu ma olu minnu sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka na anw sɔrɔ an ka yɔrɔ nɔgɔlen in na ka na anw sɔrɔ an ka yɔrɔ kolo in na an musow bɛ sɛgɛn min na a ma dogo cɛw la an ka président yɛrɛ ye kɛnɛ sɔrɔ n'o ye Mamu Ɲare ye k'an ka dunanbaw fo ne y'o de fɔ fulaw bɛ ko o ko la u tɛ ko lankolon ye fulakɛ y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na se Surakabuguni na yan jelimuso k'i ko bila k'o b'i da k'u bisimila a diyara n ye a bɛnna an ma ni fɛn min bonyana maa min ma i tɛ se a kɔrɔ de a diyara n ye a bɛnna an ma ko an ka dunanbaw ma k'u bisimila i tɔgɔ ni jamu fɔ n ye jelimuso ne ye Madamu Jawo Tako Banbadɔba ye Madamu Jawo Madamu Jawo Tako Banbadɔba anw Surakabuguni musow bɛ degun min na a ma dogo maa si Tako Banbadɔba anw bɛ ala fo ka kira fo wala anw bɛ jinɛ fo maa dɔ bɛ se ka ko dɔ daminɛ i tɛ se k'a laban Surakabuguni kundo mana wuli su ni cɛ in de bɛ wuli k'i jɔ sanu t'a bolo wari t'a bolo k'a d'a ma mais a bɛ degun min si ɲɛna min na ɲɛ n'an m'a dɔn ye ala bɛ tigɛ na ala kira bɛ tigɛ na a bɛ se k'o kuma kan n'u bɛna gasi min na u ka yafa ma anw kan ka jɛ ka fara Asimi kan ka jamana in dilan ka jamana in jɔ ka kɛ jamanadenw sago ye o tɔn belebele o biroba an bɛna o valider anw fɛ yan Sikɔrɔ Surakabugu o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kalo kura tile 18 fɛn dɔ bɛ yen mun bɛ yen belebeleba tɛ yen wa référendum i y'a mɛn i bɛ taa kala ta ko oui walima i bɛ taa ta ko non fɛn min bɛ constitution kɔnɔ i b'o dɔn. n tɛ don a la o n bɛ don a la o i b'a sɔrɔ i ye tiɲɛni de kɛ suma bɛɛ bɛ nin ko in de fɛ ka kɛ tan e y'a fɔ jamanatigi ka taa a kila tigɛ anw jeunes n'a bɛ ko o ko la an bɛ taa nɔfɛ minnu t'a fɛ i ye tiɲɛni de kɛ o anw tɛna sɔrɔ san 30 kɔ an ma fɛn m'an ɲɛ la ko ɲɔgɔnna kana sɔrɔ tuguni an b'a la deli an mɔdenw n'an den minnu bɛ na olu ka bɔ Asimu nɔ ma ka fɔ baara kɛra jamana in kɔnɔ an bɛ constitution donc baara filanan o de ye ka constitution kɔnɔ kumaw ka kumaba dɔw danatigɛ a sariyasenw ka ca kosɛbɛ nka kumabaw kɛnɛ kan maa bɛ yan minnu bɛna i da don la ka kumaba dɔw fɔ an ye yaasa an bɛ se ka an ta n'an bila dɔn yaasa an bɛ se ka taa oui ta an wasalen ni ala sɔnna ma nka an bɛ baara daminɛ ni bureau validation ye. mais fɛnw sen ka y'an sɔrɔ kɛnɛ yɛrɛ bonya n'a wasa kama an b'aw fɔ aw ka patience la et puis aw ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni aw ɲɔgɔn bolo ala k'aw to dɔrɔn donc bureau sigi ye cogoya 2 ye cogoya fɔlɔ o ye k'a lajɛ n'a sɔrɔ aw bɛnkan bureau don olu b'a fɔ ko bureau consensuel u b'a fɔ ma ko bureau consensuel bɛnkan bureau u b'a fɔ ma ko bureau consensuel o y'aw yɛrɛ jɛma bureau ye a bɛ mɔgɔw tɔgɔ di ka fɛ bureau filanan o ye vote ye poste par poste donc an ye min faamuya kuma na sisan o kɔrɔ de ye k'aw ye bɛnkan bureau de kɛ n ye min fɔ mɔgɔ bɛ ka kɔnɔ donc an b'a ɲini aw fɛ bureau bɛna kalan donc an ka secrétaire administratif dɔ bɛna mɔgɔ min bila la o ka bureau kalan mɔgɔ minnu bɛ yen u bɛ wuli k'u jɔ donc n'a tilala bureau la a b'a acclamer u b'a fɔ o ma ko bureau par acclamation donc impression min bɛ commission de validation bolo u bɛ tila k'o kɛ donc implantation je crois que c'est ça donc je crois que c'est toi aussi qui est le chef du groupe merci bien donc allez me tila k'a ka impression di après lecture merci bien. n'o bɛ wele ko secrétaire général o ye Abudou Konate. an ka ɲɛmaaba président ko secrétaire général Abudou Konate. maa filanan o ye secrétaire général adjoint n'o ye Abudou Dankan ye o ye madame
Konate Kaja Parayogo. Madame Konate Kaja Parayogo. Comme maître Kekou. Amasra Soro. Maintenant, on a maïra, on a messika kamaïra Mogola. Mogo Sabana Bureau Kono. Oui, secrétaire aux relations extérieures. Oui, Lassina Koneri. Lassina Koneri. Attention, Lassina Koneri. Merci, Lassina. Mananina. Secrétaire adjoint aux relations extérieures. Abdoulaye Traoré. Abdoulaye Traoré. Abdoulaye Gami. Abdoulaye Fanamakirasro. Abdoulaye Massasro. Secrétaire à l'organisation. Secrétaire à l'organisation. Oui, M. Matou Koulibaly. Dine, na kana kama wewe dine. Nina sikabala nina wewe. Dine. Maworona. Premier secrétaire adjoint à l'organisation. Madame Koulibaly Makroa Samaki. Makroa Samaki Moukijo. Aya musore tagawa ka adjoint. Ni awe ema domba président. Donc aya musore ka adjoint. Après musore ka adjoint. Donc aya bene ko le to bena. Awa balu kurodi. Donc bismillah. Mawolo Flana. Deuxième secrétaire adjoint à l'organisation. Aboubakar Traoré. Aboubakar Traoré bekena gaya. Aboubakar Traoré Masraso. Machekena. Secrétaire administratif. Monsieur Lamine Koulibaly. Monsieur Lamine Koulibaly. Comme il y a photo maintenant, allez empêcher là. Masraso. Pourquoi ne aller non à blanc. Ma Konondona. Secrétaire administratif. Adjoint. Kadiatou Jakte. Kadiatou Jakte. Kadiatou Jakte, on dit Matana. Secrétaire aux structures. Secrétaire aux structures. Issa Traoré. Issa Traoré au Canada. Matani Kelena. Secrétaire aux structures adjoint. Mariam Sidibé. Mariam Sidibé, on est là pour nous mais avec qui nous la voulons aller. On est là pour nous aller. Mais nous on est là pour nous aller. Tout le monde est là pour faire. Mariam Sidibé, Mariam Sidibé. Matani Flana. Secrétaire chargé du développement du secteur privé et de la promotion des investissements. Bintou Traoré. Bintou Traoré. Bintou Traoré. Mantari Sabana. Secrétaire adjoint chargé du développement du secteur privé et de la promotion des investissements. Mariam Traoré. Mariam Traoré. Matanana. Secrétaire à la communication. Secrétaire à la communication. Monsieur Zanké Koulibaly. Monsieur Zanké Koulibaly. Zanké voilà. On peut dire que ça on connaît pas tout le monde. Alors on peut dire nous on connaît. Matandourna. Secrétaire adjoint à la communication. Mademoiselle Astam Makalo. Mademoiselle Astam Makalo, on est comme ça. Avec un allé, comme il y a pas de petit groupe au Sénat. Secrétaire à la mobilisation. À la mobilisation, Gaussou Kanta. Gaussou Kanta. Gaussou Kanta voyage là. Oui, Gaussou Kanta. Avec Tamasra de la Folon. Matan Woloflana. Secrétaire adjoint à la mobilisation. Mademoiselle Mahawa Sogoba. Mahawa Sogoba. Mahawa Sogoba. Matan Shekina. Trésorier. Monsieur Madou Konaté. Madou Konaté. Il est en déplacement, il est empêché sur les villages. Matan Konondona. Trésorier adjoint. Madame Anta Guindo. Madame Anta Guindo.
Mamogana, secrétaire au compte. Secrétaire au compte. Monsieur Bourama Koulibaly. Bourama Koulibaly. C'est la voix, merci ça. Angatana, est-ce que. Mamogani Kelena. Mamogani Kelena. Secrétaire adjoint au compte. Fatim Tolo. Fatim Tolo, Canada. Mamogani Flana. Secrétaire au conflit. Monsieur Adama Escone. Adama Escone. Mamogani Savana. Secrétaire à l'environnement. Madame Fatih Fofana. Madame Fatih Fofana. Fatih Fofana, vous le dites. Mamogani Nana. Secrétaire adjoint à l'environnement. Madame ou mademoiselle Awakone. Awakone, tu vas vous dire. Madame, il n'est pas madame. Mamogan Tourna. Secrétaire à la solidarité et à l'action humanitaire. Tenjara. Tenjara. Tenjara, comment il y a solo? Mamogan Orna. Secrétaire adjoint à la solidarité et à l'action humanitaire. Monsieur Adama Diara. Adama Diara. Mamogan Oloflana. Secrétaire chargé des Maliens de l'extérieur. Monsieur Ousmane Koulibaly. Ousmane Koulibaly. I'm so glad I don't know. I'm so bad representé Mamogan Chekena. Secrétaire adjoint chargé des Maliens de l'extérieur. Madame Ina Sangare. Madame Ina Sangare. Mamogan Konondona. Secrétaire à la formation et à l'emploi. Monsieur Modibo Konate. Modibo Konate. Mapi Savana. Secrétaire adjoint à la formation et à l'emploi. Mademoiselle Fatoumata Kanta. Fatoumata Kanta. Fatoumata Kanta. Mapi Savani Kelena. Secrétaire aux questions féminines. Madame Oumoutoumia. Madame Oumoutoumia. Mapi Savani Flana. Secrétaire aux relations avec les mouvements associatifs et partis politiques. Boubacar Makalo. Boubacar Makalo. Mapi Savani Savana. Secrétaire adjoint aux relations avec les mouvements associatifs et partis politiques. Madame Iya Djabi. Madame Iya Djabi, Madame Sobo, allez le négatif. Après le royaume. Mapi Savani Nana. Secrétaire au support. Monsieur Zoumana Konate. Zoumana Konate. Jou. Enfin, vous la journée là parce que si les championnats de la journée. Mapi Savani Tourna. Secrétaire adjoint au sport. Madame Aramata Konate. Aramata Konate, quelqu'un. Aramata Konate, Mapi Savani Worona. Secrétaire chargé de la santé. Madame Konate Djenebou Traoré. Madame Konate Djenebou Traoré, quelqu'un. Aku intendo teknologi que muso magere la asimo ko intendo ma sita fe teknologi ka muso ni ka kere fe dangai memu fo amata imano ko de imana mu ngi adro kala muso ba ko te la amata fe ma bismani woloflana secrétaire adjoint chargé de la santé madame Traoré Fatoumata Fane. Madame Traoré Fatoumata Fane avec quel gars ka finalement asuro. Oui, bureau Mamour Badin. Les belles années faux. La belle année wali mando. Il y a pas de belles années. Maï Gachi. La Kaoula. Jama bora jama min sewalen do jama misoduma jama saluma ay tigara fawre kaga tigara fo
Sori lezina amanu sori otime ko ni kasi amola daga biro lisi biro musigira vraiment biro baraka biro biro na mbogom no côté au Bogota à Dipéling. Donc, 37 personnes, je vais essayer de valider. Voilà mon appréciation parce que mon était à Louga aussi pour la capacité. Là, tout content. Dans les jours à venir, nous allons mais non, a été très fort parce que c'est rare si kan biro sugue a manchang kan biro sugue mi na faraka no activité de vulgarisation et projet de fonds mais biro si yere anya fam que membre actif B membre de bureau B ça veut dire que ni jamai ou be abduko ou be jineko ou be suraka bugo donc a été très fort donc si c'est membre de bureau 55 c'est encore bête c'est comme le bureau là mon bis va nous l'ongla de yanga bureau mon bis c'est que le magasin mon bureau donc 2 tiers implantation à Fossa aller de Kangani bureau validé groupe 1 numéro 1 a mis pour de l'eau mon bis va nous l'ongla là mon temps qu'il était en flagrant déplacement justifié donc ça veut dire que 2 tiers atteint donc le bureau est validé sympathisant Kacha militant actif Kacha donc en émission Wassara et puis il faut constater qu'il y a beaucoup plus sous Bora Kacha au clé sur mon bureau là ni monsieur bureau na dron au bureau na ma merci bien mo fop mabe mo bureau bo inforane na dom we rest level le gote tiengolu mo ne ti mouvement chama ne baut na tigenela galonga wane faut na tigenela galonga ne wolula anga dufle ina ne sambi saba an saba amko ko madila wallahi bona fora ko mouvement fofoité association fofoité suraka bula ko ne jinetala mais na fora albi ko ne baw anne muso rew anne dogonu ni alache na kada ya ita kolon laje ya anga yoro kolon jibe feri wallahi ore kama ne ko nete bureau gansasi men fa wole men ba wole ambesigile na aw yere nana na yi fem fuye nu atay tien o mana jinema u janfa ali u janfa jimun fle awkoro ni asiminga ji sura bunna wallahi am wote fen wala la ama sanu ina ofe ama foyi ina ofe ayaw dija don na kera château ni kele ko mu ya ka deme mu bi se ka ji serviana abijan china mu na furaji sia a chobu dugu jugora ali 600 20 000 mu ngasa ne re taranga du tasara sel nyegora la ne tarangu ga dia komi njitiga do ama fara sel de basiga o vraiment soro baiba ni toko kele ijija iga sega ndi jinema ati sebe ko jine même ko mo be jimi alle fena shu abaraji ne ba so jine mo be ko al baraji ala pesa ra yenga nyala be ko kala ya ati gira ko la nya fo ni suraka bugu ko ani wula amba ani wula nti claire ala ka wula kayda ya rabbi allah nje nyogo nya ma fo ka ban an na bu be wula den na bara flade ala bara folo noya no ya o ka baraka biro 70 alliés pour valider accord de ka 70 au bena benga biro muka ma bisaba ni wolonfla ma tanikele ni tia nga ubana balia o fana farafasialeno daruna do de ka ni biro e ma sabai o flabe kaba o kroye au ka biro in sabatiala en sona sigoroni suraka bu biro ima wula daina ka do mu atigara fo yoro la sa ku sona tellement kada atigara fo yoro ko
Kado Mouma Mali Espoir ka tondé là. Kado Asimi ka tondé de bala. La Daina. Bamako Marakona. Commune 1 Marakona. Demsen Faramoko Korobaka nga foli be aw bɛɛ nga foli bɛ kɛrɛnkɛrɛnya la dugutigi nga foli bɛ aw ye ayi magada alima min ka mɔgɔ min bɛ kɛnɛ kan nga foli bɛ a ye mɔgɔkɔrɔbaw nga foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnya la musow bɛ aw fo kosɛbɛ kosɛbɛ nisɔndiyalen don kosɛbɛ kɛnɛ kan musow ka ca ni cɛw ye n ye biro fana ye biro min sigila musow ka mun tun bɛ kɛnɛ kan yan o ka ca ni a cɛ min bɛ kɛnɛ kan yan o fana o diyara o ye taamasiyɛn ɲɛnama ye kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ musow bɔra mouvement Mali Espoir a cɛ fara muso ka denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan u ka foli bɛ aw ye a ka bila aw kun na bi wula in na aw fana farala an kan aw bɛɛ kɛra mouvement Mali Espoir tɔnden ye an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka président ɲuman ye n'o ye Asimi Goyita ye an ka dɛmɛ a y'a fɔ cogo min a tɛ se ka jigin ka bɔ sanfɛ ka se quartier ni carrew bɛɛ kɔnɔ mais anw de bɛ se ka bila ɲɛ ka don quartierw ni carrew caman kɔnɔ ka na a ka ci lase ŋaniya b'a kɔnɔ k'a lase jamana in ma an bɛna a lase aw ma n'aw fana ye mun fɔ an fana b'an jija k'a lase sanfɛ aw ma. Biro sigilen kɔfɛ sariya sunba an y'an da don a la kosɛbɛ kalo kura tile 18 juin o ye sariya sunba yɛlɛmalen o y'a kalata ye o kuma de bɔlen don kosɛbɛ amina dɔ tun bɛ an na fan tun ka se aw ma k'a kɔnɔna fɛn dɔw fɛsɛfɛsɛ aw ye kosɛbɛ ni n kɔrɔ Njayi a ye caman fɔ a la ani mɛtiri Tarawele o diyara n ye kosɛbɛ n hakili la aw fana mana bɔ yan a ye mun tɔmɔ kɔnɔna na a bɛ se ka t'o fɔ sigidala mɔgɔw n'aw ka dukɔnɔ mɔgɔw ye k'a f'u fana ye aw ye caman faamuya wula in na sariya sunba in yɛlɛmali la a fɔra cogo min na fɛn ɲuman de don jamana in ma a b'a f'u ye u fana k'u labɛn n'u ka pièces ye an ka ɲɛmɔgɔw ye a fɔ pièces bɛɛ bɛ se ka taa kala ta o ye k'a nɔgɔya an ma an kana wuli k'a fɔ biométrique e ma taa i ka biométrique kɛ o bɔra la sisan pièces bɛɛ b'a ta o bɛɛ y'a ye ka a yira an na a ŋaniya b'u la maliyɛn bɛɛ ka se ka bɔ kɛmɛ kɛmɛ sigi la kɛmɛ ka bɔ ka taa kala ta a tigɛra filaninw taara ye o de ye laɲini ye n b'o ɲini aw fɛ aw k'o kɛ mun y'aw ka jiko ye aw da sera ma jiko n'i y'a mɛn balo ji de don ji ye fɛnba ye an hakili b'a la an tɛna na layidu ta aw ye mais an b'a ɲini aw fɛ aw ka dugawu k'an ye kuma an b'a lase an bɛ baara k'a kan n'Ala sɔnna ma aw. a tigɛra fɔli cogo jɛra o fɛ n'o jɛjɛba yɛrɛ bɛ ji d'aw ma ne tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn Asimu t'a di dɛ ale yɛrɛ bɛ ji d'aw ma yan n'Ala sɔnna ma ne bɛ lɛriw t'aw ye aw tɛ kalo saba kɛ kɔfɛ n'a ma sɛgɛn dɔw tɔgɔ la yan ne b'o kɛ yɔrɔ bi caman don n'a caman don a fanga b'a la a se b'a ye a kɛwale b'a la sa Asimu a bɛ se k'a kɛ walahi ne b'a dɔn cɛ mun don a b'a Asimu kɛ cogo min na a bɛ sɛgɛn kelen jɔ o yan ka sɛbɛn ka merci Asimu n'Ala sɔnna ma o kɛ. Biro min fana sigilen filɛ nin ye sisan an ɲini aw fɛ aw k'a kɛ baarakɛ biro ye. n'Ala sɔnna ma. aw ka togo ka ɲɔgɔn ye ka hakilinaw falen mouvement Mali Espoir yɛrɛ dɔrɔn tɛ aw ka sigida yɛrɛ kan sigida bɛ taa ɲɛ cogo min degun jumɛn bɛ sigida kɔnɔ anw yɛrɛ bɛ se ka mun de kɛ sigida kɔnɔ an ka hakilina ani an bɛ se ka fɛn mun fara ɲɔgɔn kan yanni mɔgɔ wɛrɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na kɛ aw ka togo ka o yɛrɛ bɔ ka ɲɔgɔn ye aw ka se n'o hakilina ɲumanw fana ma o ka d'an ye kosɛbɛ n bɛ bɔ kuma kɔnɔna na n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. I'm
fara ɲɔgɔn kan o tɛ taa ne de fɔ ne bɛ se ka an ka sira kɛlɛ n'anw tɛ an bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min an yɛrɛ kɔ an ka tɛrɛbɔ kɛlɛ tigɛ n'anw tɛ an ka baara kɛ k'an tɛ ko kɛlɛ foli denmisɛn la kɛ a tɛ ɲɛ fɛnɛ foli an ka kalan kɛ a ma ninnu sɛgɛn min a y'o baara ma bɔ baara la ka kiri wolo wa kana sɔn ti ka baba la maloya kana sɔn ti ka mama la maloya yan ne ne bɛ kante ne tɛ mɔlare sura la bolo kare wa mɛ disi ko si mɔre an ka falolu filɛ an ka balolu lajɛ olu bɛ na yɔrɔ min an bɛ tɛmɛ sisan an bɛ bɛ se olu ma ɲɔgɔn minɛ kuma ka gɛlɛ an bɛɛ b'a fasa fɛ sura ka bugu sigoro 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 mali kɔnɔ Bamako kɔnɔ kɔmi ni an kɔnɔ ni ma ye an ɲɔgɔn ye fɔlɔ mali cɛ kɔnɔ sigida kɔnɔ an ka tugu dɔ kɔ an ka taa mairie kɔnɔ o ka taa mairie la fiɲɛ sɔrɔ bugu kɔnɔ kante tɛmɛ ka taga mairie kɔnɔ ani kɛnɛyaso kɔnɔ faso jɔ o b'an kɔnɔ denmisɛnninw kɛra kalan kɛ fɔlɔ